kɔnɔna sa u ye ja minnu fana ta u taalen waati min na yan'u ka baabu daminɛ u ye nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ guwa in kɔrɔla la ni Iyad Agali olu ko ko yen de k'a tun bɛ yen juillet kalo tile 4 nɛgɛ kanɲɛ 5 tɛmɛnen ni miniti 30 ye jɛkulu marifatigi lakodɔnbaliw n'olu ye zini maaw ye fala ye ka fara FLA kan anu dɛmɛbaaw ka bɔ yɔrɔ fan caman fɛ Algabas Ag Intala ani Iyad Agali olu de tun bɛ k'u kɔkɔrɔma don yaasa u bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min ka na se ANEFIS dugukolo ma Irisilakaw ko sa ko min ye ANEFIS yɛrɛ kan belebele ye fala ye k'u ka wulikajɔ sera fan fila ma fan min bɛ yen n'olu bɛ yen u ye yen bo fan min bɛ yen ni Mali armée fana bɛ yen u y'o fana bo fala ye dugu in kɔnɔna na k'u to yɔrɔ jan fɛ ANEFIS ye dugu min ye kɛnɛjala don fala ye maanifin ni bɛ wulikajɔ kɛ i ka jija i ka labɛn ka ɲɛ yaasa kɛlɛ bolo a bɛ se ka mɛn cogo min o la sa dugu in kɛɲɛkanda fɛ a n'a kɔrɔnfɛyada fɛ Mali armée ale y'i sasa ka t'i dasi ye min ye jugu olu ye fan fɔlɔ min kunbɛn kosɛbɛ o kɛra min ye Irisilakaw yɛrɛ ka cɛdenw bɛ yɔrɔ min o la sa Irisilakaw m'a bila dagirindala ko ye fala ye olu wulila k'u kunda o kan n'o ye Gawo bɔda yɛrɛ ye ka taa badɛmɛ dasili k'a daminɛ ye kabini sibiri tɛmɛnen o araba konjo waati wulikajɔ in senfɛ u y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni taara sɔrɔ sa maa ninnu fala ye k'u kun ka ca ni maa ba 5 ye min ye mɔbili min tun b'u bolo a bɛ mɔbili 1000 bɔ blindé mɔgɔta mɔbili pick-up moto kɛlɛkɛminɛnw maa dɔw bɛ o la olu bɔra libikaw fɛ yen dɔw bɔra alizerikaw fɛ yen dɔw bɔra Mauritanie Burkina Faso Tchad Niger Nigeria ani Côte d'Ivoire Irisilakaw ko nin bɛɛ lajɛlen u ye nin fɛsɛfɛsɛ u ka kɛlɛkɛminɛnw n'u ka kɛlɛkɛcogo n'u ka kɛlɛkɛminɛnw n'u ka fɛɛrɛ minnu tun b'u sen kan drone fana o fana tun b'u bolo mortier ka taa fara sa drone min bɛ ni ale drone kamikaze ye canon min bɛ fala n'a bɛ se ka fɛn ci k'a to sanfɛ n'o ye canon aérien ye ani mitrailleuse belebelew ko nin minɛn de tun b'u bolo olu kɛlen ka firiw kan olu nana ye k'a fɔ n'an ko an damani bɛ an ka nin ko in kan an ye kun fɔlɔ min kɛ fala ye an k'an kɔtɔrɔ ma bɔ olu ye fɛɛrɛ kurakuraya sa ka segin u kɔfɛ ka taa labɛn sabati min ye ANEFIS kan kɔnɔna na u ka minɛn minnu bɛ yen n'o fana ye gosibaliw ni wulibaliw ye u y'u bolo da olu bɛɛ lajɛlen kan o de kɔfɛ sa i b'a dɔn k'a fɔ ko ni nin sugu bɛ yen n'i y'i ka minɛn bɛɛ bila baara la fala ye i bɛ kunnafoniw sɔrɔ o de la olu ye benna kunnafoniw kan k'a yira sa k'a fɔ ko faransika dɔw bɛ u cɛla ye u y'olu ka kunnafoni sɔrɔ u ka kunnafoni di siraw fɛ Ukrainikaw u y'olu fana sɔrɔ maa dɔw fana bɛ kɛlɛdaga la olu minɛlen kɔfɛ fala ye u y'olu fana ɲininka olu y'o kuma kelen de f'u ye koyi k'u ye kalanw kɛ faransikaw de tun bɛ ka kalan k'u kunna Ukrainikaw tun bɛ ka kalan k'u kunna ka kɛ ni Irisilakaw ka laseli ye u ka bɔlɔlɔ sira fɛ fala ye min ye sɛbɛn kelen in kɔnɔna na Irisilakaw y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri o sera ka maa ninnu k'u ɲɔni ka bɔ yen ɲɔni ka bɔ yen u fana taara u ka artillerie an'u ka drones mɔbili minnu b'u bolo n'o ye pick-up ye u donna olu kɔnɔ kalo tile 4 min ye jɛkulu marifatigi lakodɔnbali ninnu ye sa n'u kun nana ka n'u firi ANEFIS kan u sera k'u bɛɛ lajɛlen kɔ kari kelen armée ka taa se Irisilakaw olu ma kalo tile 5 armée ka minɛnw de tun bɛ fɛ ka bɔ Gawokaw fɛ fala ye k'i kunna ANEFIS kan yaasa u bɛ se ka na dɛmɛ don cogo min na wolomasiri tabaw ma bamanansonin jigawale kaba ninnu nana ye k'a fɔ ko da digir'u la kosɛbɛ u ka sɔrɔ sa ka taa ngara dali daminɛ o ɲɛ ka ANEFIS dugu yɛrɛ to yen o de sa yangadi yen ye fala ye min ye Gacha ye ale cɛdenw ani MSA cɛdenw ka taa fara wolomasiri tabaw ka fala ye olu ye wulikajɔ kɛ sa ka taa min ye convoi bɛ se ka don cogo min convoi fala ye heure 3 kɛra a kunkanko fɔlɔ la han sabula ko mobili minnu bɛ yen ni mugujugu bɛ don o kɔnɔ n'a bɛ pɛrɛn u kun y'o 5 labɛn pick-up minnu tun b'u bolo an'u ka kɛlɛkɛcɛ minnu tun bɛ yen n'olu tun bɛ dugu ma fana n'olu tun kɛlen don k'u yɛrɛ kɛ ko dugukolo i t'u dɔn n'u dugukolo dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na cɛncɛnfuga dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na fala ye olu fana tun bɛ yen nka taamakɛlaw ka 30 sara o la min ye mɔbili ninnu ani drone ninnu olu bɛɛ lajɛlen halakira o senfɛ min ye wulikajɔ in ye sa a y'a to fo ka na se kalo tile 9 ma wolomasiri tabaw n'u dɛmɛbaaw u kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u tun bɛ nin baara in de la ANEFIS a n'a marabolo kɔnɔna na Afrika Corps maaw y'a yira sa k'a fɔ ko ANEFIS dugu yɛrɛ u y'u ɲɔni ka bɔ yen pewu bamanansonin jigawale kaba kɔni bɔra yen pewu ka bɛn kalo tile 8 ma min ye jɛrɛjɛkulu in ye a ma dan o ma koyi a y'a ka suw jate k'a ka balotaw jate minɛn minnu b'a bolo k'olu jate a ka sɔrɔ ka 5 doni daminɛ fiɲɛ na sa k'i kunda min ye Alizeri fanfɛla kan joginenw
ani maa minnu sera ka taa minnu ma se ka taa u y'a bɛɛ lajɛlen salo ka bɔ anifis kɔnɔna na o la sa kalo tile 9 sɔgɔma u tilala ka taa tuguni dɛmɛ ɲini ye u nana bingali daminɛ tabarasatikaw fɛ yen Falaye o de ye kɔnva kunbɛko 2nan ye sabula kɔnva in a sɛgɛnna sira la dɛ nka a kɔni sera ka don anifis dugu kɔnɔna na o la sa nɛgɛ kanɲɛ 8 o tɛmɛnen kɔ kalo tile 9 a nana ye k'a fɔ sa ko min ye wolomasiri tabaw ye u yɛrɛ danganamaya ka sa k'a fɔ ko baara min bɛ senna nin ye Falaye ko Iyad Agali ani Algabas Ag Intala k'olu de bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma don sabula u ye kibaruyaw sɔrɔ u ka kibaruya di siraw fɛ kɛlɛkɛcɛw jɔcogo ani kɛlɛ falencogo ani baaraw kɛcogo u ye fɛn o fɛn fɔ o la sa an ka maaw ye nin bɛɛ lajɛlen lamɛn fɔlɔ ka sɔrɔ ka wuli ka bɔ boloda mobili minnu tun bɛ kan ka don fan minnu fɛ u kan ka minɛn minnu bila fan minnu fɛ ani u tun b'a fɛ ka dugu yɛrɛ lamini cogo min ka kɔtɔrɔmabɔ kɛ ni u ye dɔɔni ka sɔrɔ ka fɛrɛ u ma kosɛbɛ min ye Afrika Corps maaw ka bataki la ko nin de kɛra min ye tiriw ye o de jugara o waati la sa Falaye u ka blendew wo u ka BMP3 wo ka taa se u ka BTR ma wo u nana ni minɛn fɛn fɛn ye pankuru de ye lamaga daminɛ o la sa sabula olu yɛrɛ de ye kibaruya di kibaruya nin nana sɔrɔ kibaruya di siraw fɛ k'a jira k'a fɔ u bɛ ka min fɔ nin ye ni minɛn bɛ nin yɔrɔ in na nin bɛ nin yɔrɔ in na an ka mɔgɔ ka sɔrɔ ka baara kɛ ni pankuru ye sa ka t'olu bɛɛ lajɛlen kari ka bɔ yen pewu min ye bɔmu kɔni a ma kɛ foyi ye cɛncɛn fo ka ale cɛmancɛ la waati min na u y'a dɔn sa ko jugu kɔni ko se t'a ye tuguni u ye wulikajɔ daminɛ sa kalo tile 9 o wuladafɛla la ka mɔmɔli kɛ sa ka ko bɛɛ lajɛlen jateminɛ o la sa u taara bɔ bugu in kan bugu min ni Iyad yɛrɛ ka bololaminɛw caman yer'o kɔnɔna na tamasiraw y'a jira sa ka fɔ k'a joginnen kɔni taara ka bɔ yen ka taa min ye Alizerikaw olu fɛ yen nin baara min kɛlen filɛ nin ye u y'a jira sa ko a kimɛli ko ta nasira fɛ Irisilakaw ka fɔli la Falaye ko min ye bamancɔlen ka wale kɛbaa kɔni olu ka jate la 2 ɲɔgɔnna o fatura ko in senfɛ min ye mɔbili 300 min ye blindé 10 ka taa se pick-up ale ni canon zu 23 ma ko u y'o 20 bɛɛ lajɛlen halaki mortier 21 mun kalibriw tɛ kelen ye u y'olu fana halaki ko in senfɛ ɲɛmaaba fɛn fɛn nana sa n'a bɔra Iyad yɛrɛ ni Algabas la Falaye a tɔ bɛɛ lajɛlen u y'a bɛɛ lajɛlen fa o ko sira fɛ wa min ye Iyad yɛrɛ ale yɛrɛ joginna fana a ka ɲɛmaa danganw ka taa se FLA ɲɛmaa danganw ma olu bɛɛ lajɛlen tora yen min ye Bilal Aksherif ka lakɔlɔsiliba n'o y'a ka garde corps o fana tora ko in senfɛ Abdurahman Zaza n'o yɛrɛ ye Iyad fana ka baradura ye o fana tora ko in senfɛ maa caman de bɛ yen olu su bɔrɔntɔlen yera anifis ni a lamini bɛɛ lajɛlen na k'o dɔngalakari an ka wolomasiri tabaw fɛ nin bɛɛ de kɔfɛ sa Falaye kunun k'o surɔ an ka armée ɲɛmaaba ni u ko k'a fara kan fana ko kɛlɛ in na Falaye kɛlɛ bɛ senna kuma min kuma jatigitan caman fɔra pankuru yirala ko minnu gosira ko n'o ye armée ta ye k'o t'olu ta ye o pankuru yɛrɛ tɛ armée yɛrɛ bolo minɛn fana yirala k'a fɔ sa k'olu tiɲɛna ko olu ye armée ka minɛn tiɲɛnw ye ko nin kibaruya ninnu caman zen ko maa ma kala don u ɲina ka bɛn ni a ye ko sabula bɛɛ lajɛlen tun ye ko in faamuya nin bɛɛ de kɔfɛ sura sa Falaye an yɛrɛ ka Jean Élisée Dawu ale taara Radio Mali la a ko terrorisme fara ale bolo a bɛ 1000 bɔ Falaye blindé min tiɲɛna a bɛ blindé 14 o ɲɔgɔnko bɔ u ka mobili min bɛ yen n'u bɛ baara kɛ n'o ni fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw kun n'u tun bɛ ka baara kɛ n'o n'a fɔ ma ko véhicule tactique o 54 Jean Élisée ko ten moto 300 ɲɔgɔnko o tiɲɛna kunun ko a ye min fɔ Radio Mali mɔgɔw ye télévision ba la an ka jɛ ka o lamɛn ani Lamini Sisoko o de bɛ ka ɲininkali kɛ a la. K'a fɔ ko an ka cɛdenw donna anifis ani a kɛrɛfɛyɔrɔ u y'o bɛɛ minɛ ka ban tile kelen ni dɔɔni donc u y'o kɛ kɛlɛ la jugu fɛ ani u ye se sɔrɔ donc u don ku anifis a kɔrɔ bɛɛ tun tɛ k'a fɔ ko u ka na dɛmɛ don an ka mɔgɔ minnu tun datugulen n'o ye o dɔrɔn tun t'a kɔrɔ n y'a kɔrɔba ye nka a kɔrɔ wɛrɛ tun ye min ye ni i bɛ a jateminɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ an tun ye Kidal dugu ani Tesale dugu bila parce que an y'a kɔlɔsi tuma kɔnɔ n'an wulila mɔgɔ jugu min kama u bɛ dogo de u bɛ dogo n'u ka minɛnw ye ani u taaraw tun ka ca ani a tun ka gɛlɛn an k'u ye walasa an ka se ka u kɛlɛ nka le fait que an y'a to u gɛrɛla anifis la kosɛbɛ an ye Kidal dugu bila u wulila k'a fɔ ko o ye fɛlɛ ye u fɛ min b'a jira k'a fɔ ko se t'an ye donc an bɛ ɲini ka bɔnɛ ni dugu fila ninnu na donc u nana ka caya anafis da la donc o tun ye an ka ko labɛnnen dɔ fana ye o y'a to an sera ka fɛɛrɛ o ma kosɛbɛ o la bi n bɛ se k'a fɔ ko anafis kɔni a b'an bolo sira si t'a la ani fana ani a kɛrɛfɛ yɔrɔw bɛ an ka mɔgɔw bɛ yaala yaala la a yɔrɔw bɛɛ la donc u ye dɛmɛ don banabaatɔw la ani u nana ni balo ye ka di mɔgɔw fana ma ye.
ale fana ka fɔ min ye alamisa don kalo tile 4 tɛmɛnen min y'an ka finitigiw daga yɔrɔ caman ye o firi kɛra olu kan nka tɔw ta ma jugu ye i n'a fɔ anafisi ta kɛra cogo min na ko mun bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn k'o kan. awɔ tiɲɛ don kalo tile 4 don o firila an ka yɔrɔ caman kan 7 ka taa 8 ɲɔgɔn na nka an sera ka o kow bɛ ɲɛnabɔ joona anafisi ta kuntala janyana ka da fɛn damadamanin kan fɛn fɔlɔ ye nin ye k'a fɔ ko anafisi tun ka di u ye kosɛbɛ u bɛ k'a fɛ ka cogo bɛɛ kɛ walasa u ka se ka nin dugu in minɛ k'an ka mɔgɔw gɛn ka bɔ yen donc o de tun ye u ka laɲini ye ani fana anw fana ta tun ye min ye an tun b'a fɔ u ka bɔ kɛnɛ ma de u ka bɔ kɛnɛ kan parce que an b'u gɛn kuma bɛɛ u bɛ dogo yɔrɔw sɔrɔ u bɛ frontière traverser ka taa jamana wɛrɛw la donc an y'a kɛ cogo dɔ la min b'a to an bɛ u nɛgɛ u ka se ka gɛrɛ anafisi la pour an ka se ka fɛrɛ u ma ani u y'o fana de kɛ u gɛrɛla anafisi la ani an fɛrɛla u ma o y'a kɛ to n ka profiter a ka micro fɛ an ka cɛden minnu tora nin kɛlɛ la ka tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma k'a fɔ ko ala ka hinɛ u la k'a fɔ ko ala ka dususuma di u somɔgɔw ma ala ka u ɲɛjiw cɛ ani fana k'a fɔ u taara ka du min to ko ala k'o du jɔlen to ani minnu fana banana ni u ye bana sɔrɔ ni jogindaw sɔrɔ ni kɛlɛ in na ko ala ka nɔgɔya kɛ u ye k'u sigi u yɛrɛ ma nka anafisi ko in kɔni kɛra ko labɛnnen ye dɔɔni dɔɔni parce que a mana kɛ cogo o cogo an ɲɛsinnen bɛ min ma o tɛ anafisi dɔrɔn ye jamana in ye an ka jamana de ye jugu bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ n'ala sɔnna an b'a sɔrɔ yen. o anafisi ko halisa ma sinsin o yɔrɔ kan sabula kuma donna mɔgɔw da kosɛbɛ jateminɛw yɛrɛ fana bɔra a kan olu bɛ sɛmɛ an nɔfɛ an ka kɛlɛcɛw bɛ sɛmɛ an nɔfɛ fɛn jumɛn yɛrɛ bɛ anafisi in na. anafisi ye yɔrɔba de ye n t'a fɔ ko yɔrɔba don a jama kama a dugu kama o dɔrɔn tɛ nka anafisi yɛrɛ position kama anw fɛ anafisi ye yɔrɔba ye a fɔ anw fɛ du point de vue tactique parce que anafisi ye donda ye ka taa kidal ani ka taa o ɲɛfɛ donda fana don ka taa agalo ani ka kɔnte ka taa tisalijan fan fɛ n'i bɔra gawo i bɛ fɔlɔ dugu minnu na n'i tɛmɛna alimusala kun kan i bɛna se anafisi ma yɔrɔba de don kɔrɔ k'i bɛ se k'i to anafisi ka dɛmɛ don kidalikaw ma i bɛ se k'i to anafisi ka dɛmɛ don agalakaw ma bon o cogo kelen na olu fana b'a lajɛ ni ɲɛ min ye min b'a to n'u sera ka anafisi gosi k'o yɛrɛ kɛ k'o jɛnsɛ tuma min na o b'a sɔrɔ sisan an ka mɔgɔw min bɛ agalakaw donc olu dɛmɛni bɛna gɛlɛya donc o la b'u ka cogo bɛɛ kɛ pour que an kana se ka anafisi minɛ mais ko n y'a fɔ cogo min na an ma deli ka siga anafisi ko la parce que ko de don an tun miirila min na ani an yɛrɛ k'a fɔ ko ni an sɔnna ka kidali dugunin bila u ye ani ka bɔ tesaliti ka na agalaw kun a bɛna nisɔndiya min d'u ma ani u miiri k'a fɔ ko an dɛsɛtɔ don u bɛna bɔ n'u ka minɛnw bɛɛ ye parce que an mɛnna k'u kɛlɛ nka an tɛ ka se ka fɛrɛ u ma parce que u tun tɛ ka bɔ ni u ka minɛnw bɛɛ ye siɲɛ fɔlɔ la u bɔra don fɔlɔ min u ye anafisi yɛrɛ attaqué don min na an ye caman tiɲɛ u ka minɛnw na ka caman faga u yɛrɛ la o kɔfɛ u tila ka taa minɛn wɛrɛw ɲini ka na tuguni parce que i b'a dɔn ko a yɔrɔ mɔgɔ jugu ninnu terroriste ninnu ani trafiquants ka ca yen kosɛbɛ o la u tun tɛ fɛ cogo si anafisi k'a fɔ k'u ka fɔ o kɔ mais o de kama u ye fɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka na bon an fana tun bɛ k'o de kɔnɔ parce que i bɛ mɔgɔ kɛlɛ a tigi bɛ i bɛlɛ n'i bɔra a bɛ dogo jamaw cɛma a bɛ don sow kɔnɔ tuma dɔw la mɔgɔ dɔw b'u bolo dugu kɔnɔ minnu b'u dogo donc u ka maramafɛn ninnu yɔrɔ bɛ yen u t'u dogo yɔrɔ minnu na ni u tɛ se ka ye nka komi u nin tun bɛ anafisi kan ala an fana min tun bɛ anafisi kan ka tɛmɛ u kan donc o la an y'a to u farala ɲɔgɔn kan yen walasa an kan ka baara min kɛ an ka sɔrɔ k'o baara kɛ n b'a dɔn yanni ka wuli ka bɔ nin gosili la a tɛna nɔgɔya ma jugu yɛrɛ y'a dɔn a ye min ye a y'a dɔn anw fana ye min ye o ye fɛn dɔ ye parce que anafisi kɛrɛ a ma nɔgɔya u ma gosili minnu kɛra an ye fɛn caman sɔrɔ u bolo an y'u ka minɛn caman tiɲɛ tiɲɛ don an fana ka mɔgɔ dɔw tora la nka tiɲɛni min donna o kun o ni an ta tɛ sanga fiyewu donc a bɛna yɛlɛma don a la parce que fanga min tun bɛ u bolo ni u bɛ se k'a fɔ k'u bɛ an kɛlɛ caman bɔra o fanga la n m'a fɔ k'a fɔ k'u tɛ se ka dɔwɛrɛ sɔrɔ parce que jamana dɔw bɛ k'u dɛmɛ nka a tɛna nɔgɔya n b'a fɔ ka jɛ an tɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ tɛna an attaquer an tɛ se k'o fɔ mais ni kɔni sera an ma an bɛna jaabi ni min ye i yɛrɛ bɛna ye awɔ anafisi dugu yɛrɛ kɔnɔ n bɛ se k'a fɔ population civile tun tɛ yen parce que jugu nana tuma min na a ye population civile yɛrɛ bɛɛ gɛn ka bɔ yen donc ale fɛ ni kɛlɛ donna an n'u cɛ donc maintenant pour que u ka se ka fɛrɛ an ma kosɛbɛ parce que a tun jɛlen don olu kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛna se sɔrɔ an kan i y'a ye donc mais jama bɛrɛ tɛ anafisi dugu kɔnɔ nka jama minnu bɛ anafisi da fɛ hali bi an bɛ ka dɛmɛ don u ma an ka mɔgɔ minnu donna u tora yaala yaala la ka taa a kow jateminɛ ani min ye an yɛrɛ ta ye ni ala ye i garisɛgɛ jamana na jamana min ka bon i n'a fɔ mali ani ka nafolo di o jamana ma i n'a fɔ duguyɔrɔ fɛnw i bɛ sigi n'a ye k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ ɲɛbɔ i ka jamana fɛ u bɛ ɲɛbɔ i ka jamana nafolo fɛ donc o hukumu kɔnɔ jamanaw bɛɛ ye minnu bɛ ka ninnu dɛmɛ walasa u ka se ka gɛlɛya lase an ma n'i y'a jateminɛ kamalen minnu bɛ se ka marifa ta ka ɲɛsin mɔgɔ gansanw ma
ka Allah ku barfo ka mu ci chauffeur la ka mu ci citernu la u te wera mu te fen kalama parce que fano do foro ku hakili yelema ku kulo yelema parce que ku ubla wera ka jamana na nga mo mun be ka wari duma ko marfa be san yoromina marfa be dan yoromina marfa be so mo tugumina o te mi do shila no te marfa atedla malawo donc mo daw de be mi be ni duma wala sa o ka se ka kuntari unu u jamana de yon ka karula wala o mo mun ko fe o ka se ka ana jamana so o la sisan ana jamana kera jamana baye ama fa ko tabarkala ani ala ye en son nafula donc on nafula ba to mo chambe nige ana jamana nafula nige ana jamana nafa sira o nafɛ donc o kɛra a tɛ se ka ɲɛ an tɛ se ka sɔn o ma an tɛ se ka jɛn an ka jamana kɔ baara min dira ma an minnu sɔrɔ su ye ka an ka jamana lakana ani ka an ka jamanadenw fana lakana o la an bɛ o sira de kan ani ni ala sɔnna an ma seko bɛɛ kɛ ani nin tɛ a bannen an ni fils dɔrɔn tɛ parce que an ye kɛlɛ in daminɛ an ni fils bɛ plan min kɔnɔ o plan ka bon ni a ye min ye donc ni ala sɔnna wagati nataw la an bɛ taa ɲɛ ka tɔw fɔ ɲɔgɔn ye an ka finitigiw u nisɔndiyalen don ani u ye baara min kɛ u y'a dɔn k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ gouvernement ani u yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ sɔrɔ ɲɛmɔgɔw bɛɛ nisɔndiyalen don kɔrɔ o la n bɛ foli d'u ma k'u jija hali bi u ka taa ɲɛ nin baara kɛlɛ in na n y'a fɔ an ka kuma na ka ban k'a fɔ ko an fana bɔnɛna mɔgɔ dɔw la o fana bɛ olu joginna ani n b'a fɛ ka profiter aw ka micro fɛ ka foli di Gawo dɔgɔtɔrɔw ma u ka hôpital ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ale y'an dɛmɛ kunun ni mɔgɔ 100 ɲɔgɔn ka furakɛli minɛnw ye donc dɔgɔtɔrɔw b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ n bɛ fɛ ka foli d'a ma mɔgɔ caman fana nana joli di la parce que k'a fɔ ko an mago bɛna jɔ o la donc mɔgɔ minnu bananen don siga t'a la ko olu ka prise en charge a bɛna nɔgɔya ni o dɛmɛw ye nka n'i ye jugu ka fan yɛrɛ jateminɛ an ye mɔgɔ min sɔrɔ ni an yɛrɛ ye minnu jate o ka ca ni mɔgɔ 1000 ye nka hali bi a bɛ taa ɲɛ parce que an bɛ yala yala la gosiliw kɛra yɔrɔ minnu na ani mobili minnu tun b'o bolo i n'a fɔ kɛlɛkɛminɛ minnu tun b'o bolo ni an b'a f'o ma ko blindé o bɛ taa wulada na dɔ farala jate kan 10 de tun yera mɛ ka taa fɔ 14 an y'o minnu gosi k'olu bɛɛ neutraliser ani mobili minnu marifa jugu bɛ sigi mobili minnu kan ni marifa da 2 bɛ sigi mobili minnu kan an ye o mobili minnu jate ni an ye minnu gosi n'an ye minnu jeni o ye 20 ani 4 ɲɔgɔnna ye ani mobili gansan o bɛ kɛlɛ kɛ ni minnu an ye minnu fana gosi ni mɔgɔw bɛ don a kɔnɔ ka kɛlɛ kɛ o ye mobili dɔnnibaa jɛ 30 la ani moto bɛ taa 300 ɲɔgɔnna na an sera ka min jate ani anifisi kɛlɛ dɔrɔn tɛ kɛlɛ in ye kɛlɛba de ye i m'a ye hali bi communiqué dɔw bɔra k'a jira k'a fɔ ko an ye u sɔrɔ yɔrɔ minnu na ani armée bɛ baara min na a tɛ komi kɛlɛ in dɔrɔn don anifisi yɔrɔ in dɔrɔn yɔrɔ caman de don an bɛ nin kɛlɛ kɛ an bɛ baara wɛrɛ fana ka mɔgɔw lakana ani ka se ka balo ladon jamana kɔnɔ ani ka fɛn wɛrɛ ladon i n'a fɔ bi an ye citerne min ladon a kɛra 991 ye nka n'a fɔra kunun ta kan a bɛ sɔn ka citerne bila kɛrɛ o min sera Bamakɔ dɔrɔn ka jira k'a fɔ ko armée bɛ ka baara min kɛ ni denmisɛn ninnu ni y'u ye moto kan olu ka marifaw u tɛ siran u b'u ka lakana k'u ka mission de sécurisation kɛ tiɲɛna foli kan ka d'u ma o la an bɛ fɛ ka foli di sɔrɔsiw bɛɛ ma ani k'a ɲini fɛ hali bi hakilina kelen de don jamana ye an ta ye an ka jamana tɛ di mɔgɔ ma an ka jamana a tɛ tila a tɛ tɔnɔmada ni mɔgɔ min ko k'i b'an ka jamana nɔfɛ fo n'i tɛmɛna anw yɛrɛ su kan ani ala sɔnna o tɛna se ka kɛ an bɛ se ka min fɔ ka ɲɛsin sigida mɔgɔw ma k'a fɔ ko jamana in jamanadenw bɛ min ɲini u fɛ hali bi u ka taa ɲɛ u ye muɲu min ta ka ɲɛsin an ma ani u ye dɛmɛ min ta ka ɲɛsin faamuyali min ta ka ɲɛsin an ma ni u bɛ an denw ma don cogo min na an b'o ɲini fo ka taa ɲɛ hali bi o sira kelen kan sɔrɔsiw bɔra civil la u bɛ tila ka segin civil la ni sɔrɔsiya banna ani u bɛ ka baara min kɛ u bɛ ka dɛmɛ min kɛ armée ye i bɛ yala tuma dɔw la i b'a ye ni an bɛ tɛmɛ hali sugu la i bɛ se ka musokɔrɔba dɔw u bɛ t'u bolo fa u ka jaba feereta la ka na a d'aw ma a ka mobili kɔnɔ dɔw ta ye tamati ye dɔw ta ye namasa ye u bɛɛ bɛ fɛn dɔ de jira ka jira k'a fɔ ko u ka tenitigiw ka d'u ye u ka tenitigiw ka d'u ye ani u ka tenitigiw kɔ ka kɛ ni o danaya ye min bɛ an n'u cɛ ani an ye layidu min ta k'a fɔ ko an b'an ka jamana lakana fana an tɛ se ka segin kɔ donc hali bi n bɛ jamanadenw fo ani ka ɲɛmɔgɔw fana fo ani nin wagati ninnu ani san damadɔ na wulikajɔ min kɛra walasa an ka se ka minɛn sɔrɔ ka se ka an ka baara kɛ tiɲɛna a ye dusu don an kɔnɔ hali bi u bɛ ka o seko kɛ ne min ye chef d'état général ye n b'a dɔn n b'a bɛɛ kalama ani fana n bɛ foli di ɲɛmɔgɔw ma ani min yirala k'a fɔ ko nin ye ko daminɛnen de ye ni ala sɔnna wagatiw bɛ na an ka sɔrɔsiya an ka sɔrɔsiw an ka armée a bɛna lakale. ayiwa an bɛ to ANEFIS kɔnɔna na convoi min n'a kuma fɔra ni ale yɛrɛ donni gɛlɛyara kosɛbɛ an bɛ taa o convoi a kunfɔlɔw donni ANEFIS dugu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Atayɛri Mayiga ye colonel ale n'a ka cɛdenw ye convoi kunbɛn cogo min na ani baara min bɛ sen na bi ANEFIS yɛrɛ dugu kɔnɔna na Sidi
Mehdi Albaka Radio Mali ale ka directeur Kidal marabolo kɔnɔna ale min sɔrɔ la an ka jɛ ka o filɛ. Par leur courage, leur détermination et leur sens du devoir, les Fama ont marqué une page importante de l'histoire militaire à Anefif, démontrant leur engagement à accomplir leur mission sous le commandement du colonel Abtaher Meiga, commandant de la zone de défense numéro 7. Les Fama et leurs partenaires ont enseigné aux groupes armés terroristes du FLA et du JNIM des leçons qui seront éternellement gravées dans la mémoire du commun des mortels. Permettez-moi de saluer la résilience, de saluer le courage de mes hommes à Anefis, des valeurs combattants qui se sont montrés dignes d'un Bavemba, dignes d'un Firon, dignes d'un Soni Aliver. Ils se sont battus des jours durant contre les terroristes. Donc ici je salue leur courage et leur bravoure. Au-delà de ça, ce convoi, effectivement, ça nous a pris 3 jours. Le Gao ici, pour qui connaît, ça ne vaut pas 300 km, parce qu'il avait beaucoup de difficultés. Mais le plus important, c'est que nous sommes là. Ça, c'est le plus important. Aujourd'hui, vous le voyez, aujourd'hui, quand je vois le sourire sur les lèvres de mes hommes, c'est une grande fierté. Je dis merci pour mes hommes, merci pour la hiérarchie militaire, pour toute la confiance. Les unités déployées viennent consolider les dispositifs opérationnels afin de poursuivre les opérations de sécurisation dans la région de Kidal et procéder à sa pacification totale. La bataille de Anefif est la preuve que la détermination des Fama est un cas d'école. Des centaines de morts et des milliers de blessés allongés à Kidal, Talhandat et Kharbay. En somme, à Anefif, la dose était sévère dans les rangs du JNIM et du FLA. N'an bɔra Anefif an bɛ taa Kulubakaw fɛ yen gouvernement ale ka laadala ɲɔgɔnye min bɛ kɛ n'o ye conseil des ministres ye o kɛra kunungo nin kalo in tile 10 ko ɲɛmaaya tun bɛ m'an bolo o ye jamanatigi ye n'o ye général d'armée Asimi ye min ye ɲɛbila sariya sɛbɛn kelen o taara gouvernement mɔgɔw ka baarakɛlaw n'u ka baara bolodalen olu fana lamɛnna ministre min bɛ dugukolo ko kunna sa ale ye conseil des ministres ladɔnniya min ye dugukolo 4 n'o ye titre foncier 4 ye ale nu y'o di nin waati na sɛnɛ ministre so ma min ye titre foncier ninnu ye sa u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna di maninkala ale de kɔnɔna na a fɔlɔ o ye taari 4 santiyari 22 ale ni ari 22 ale ni santiyari 35 filanan o ye taari 50 ye min ye ari 32 santiyari 27 ye min ye sabanan ye sa o ye taari 9 ye santi ari 12 santiyari 23 ye nanina ani a laban o bɛ bɛn sa taari 22 ma ari 35 min ye santiyari 22 ye nin bɛɛ lajɛlen kan ka di Samankɔkaw fɛ Kati marabolo kɔnɔna na commune Mande ale kɔnɔna na yaasa sɛnɛkɛlaw ka minisiriso ale kan ka baara min kɛ sɛnɛ la yiriwali la an ka jamana kɔnɔ dugukolo ninnu dikun ye u ma o ye anu ka ɲɛnajɛ yɔrɔ minnu bɛ sa n'u kan ka ɲininiw kɛ ka olu sigi sen kan min ye balo suguya bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lajɛ cogo min na ka tɔbɔtɔ yanni a ka taa foro kɔnɔnaw la ale ni nakɔ sɛnɛ baaraw a dikun ye o fana ye nin waati in na bayɛlɛmali fana u bɛ se k'o fana boloda a ko kɔnɔna na gouvernement kɔni y'o d'u ma ministre ka baara bolodalen n'u ka baarakɛlaw hukumu kɔnɔna na sa ministre min bɛ sɔrɔ ko kunna ale ko sa min ye UEMOA jamanaw ka jɛrɛ filanan o tun bɛ ka kɛ Burkinakaw fɛ yen juillet kalo tile 3 Aluseni Sanu y'a jira sa k'a fɔ ko baabu in kɔni ye tali kɛ sa musaka ko o kisaw la min ye UEMOA yɛrɛ kɔnɔna na musaka munumunu cogo ani fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigira sen kan u ka jate minnu kɛra san 2020 ani 5 kɔnɔna na ani san 2026 san 2027 o baaraw kan ka sigi sen kan cogo min na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ni bɛnkan sɛbɛn minnu bɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ musaka ko la munumunu cogo la an ka jamanaw kɔnɔ ani sugubulon sigi cogo la ani sugu la kɔlɔsili la fura feerew fo ka taa se vétérinaire ka baara ma u da donna nin bɛɛ la musaka min bɛ n'o o yɛrɛ kan ka bila u ka bolo ka san 2026 ale kɔnɔna na a n'a kɛcogo ni a labɛncogo ka taa se maaw sugandili ma
minnu kan ka taa sa ɲɛmaya jɔyɔrɔw la o da donna nin bɛɛ la Aluseni Sanogo sa ko min ye musaka ko ta na sira kɔni fɛ sa min ye UEMOA yɛrɛ ye a sinsinna min kan kosɛbɛ sa o ye k'a yira sa k'a fɔ bɛnkan minnu kun tɛmɛna fɔ kɔrɔlen min ye assurance tigiw ka fɛɛrɛw kɔnɔna jamana 8 kɔnɔna n'o ye UEMOA jamana 8 ye olu ka sugubulon dayɛlɛ cogo n'u ka sugubulon fɛɛrɛw sigi cogo ɲɔgɔn kan Wagadugu baabu ye tali kɛ o la laɲini belebeleba kɛra min ye sa o ye ka fɔ sa sugubulon minnu bɛ dayɛlɛ sa assurance tigiw tɔgɔ la yaasa ka se k'u sinsin k'u dili don kosɛbɛ ka taa se dugukolokow ma ale ni baara tɔ minnu bɛ u bolo n'o o kan ka sigi sen kan ko dɔ ka fara o kan yaasa u fana bɛ se ka dayɛlɛli sɔrɔ cogo min na ka se ka assurance baaraw la taa ka walankata ka taa yɔrɔ wɛrɛw la baabu ninnu fana senfɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ kiimɛli kɛra u ye lajɛ min kɛ décembre kalo tile 29 n'o kɛra Batakaw fɛ Guinée équatoriale u ye kiimɛli kɛ o sira la ɲɛfɔli fana kɛra sa san musaka ale baara minɛ san 2025 musakaw olu kɛra cogo di assurancew ka gun kan ale ni min ye maa minnu bɛ olu ladegeli kɛ olu fana ka gun kan min ye bɛnkan sɛbɛn minnu fana sɔrɔla sa ka se ka o ko sigi sen kan ka taa se sa min ye jago ale ni musaka yɛlɛmayɔrɔ so fitinin minnu bɛ yen olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na olu fana n'u ka maaw ta cogo fo ka taa se commissaire UEMOA ale ni contrôleur tali cogo u da donna nin bɛɛ la ministre min bɛ baara ko kunna sa ale ko sa ko bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan AES jamanaw kɔnɔna na baarakɛminɛn kura dɔ sa ka bɛnkan sɔrɔ o la jamana 3 ni ɲɔgɔn cɛ min ye nin kalo in tile 26 ye ka taa se utu kalo tile fɔlɔ ma baara in kan ka kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan maa ma falen olu kan ka na sa ka ɲɛbila sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan ministre olu yɛrɛ na se ka ɲɔgɔn sɔrɔ sa ka bɛnkan sɔrɔ min ye AES jamanaw baarakɛlaw tɔgɔ la sa u bɛ se ka min ye giri kɔni sigi sen kan min ye a kumaw kan ka sigi sen kan cogo min na n'a baaraw kan ka kɛ cogo min na fɛɛrɛ ɲuman minnu bɛ yen ka jɛ ka olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan jamana 3 in kɔnɔna na baara in bɛna tali kɛ o la baarakɛlaw ka taa ni ka segin n'u ka baaraw kɛcogo n'u ka hakɛw ka taa se u ka denbayaw tali ma sa nin bɛɛ lajɛlen bɛna fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ a bɛ se ka don giri belebeleba in kɔnɔna na cogo min na AES jamanaw olu tɔgɔ la ministre min bɛ jagoko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira sa ko bolo dɔ bilara sɛbɛn na sɛbɛn min n'o bɛ tali kɛ kɛnyɛrɛye tigila mankanw ani camancɛtaw olu ka baaraw kɛcogo la Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan min ye kɛnyɛrɛye tigilama fitininw ni belebelebaw ye sa ani camancɛtaw olu bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ ka bɔ bi kosɛbɛ an ka sɔrɔko ta na sira fɛ o la sa yaasa u ka se ka don sɔrɔ dɔw la ani u ka se ka don sugubulon dɔw kɔnɔna na sa ani u ka se ka jamana yɛrɛ fana ka sugubulon dɔw sɔrɔ ka se ka baara dɔw kɛ a ka kan nin waati in na degun minnu b'u kan gouvernement ka a lajɛ ka se ka min ye fɛɛrɛ sɔrɔ u ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen b'a to sa u ka baara yɛrɛ a bɛ se ka dakodɔn cogo min o la sa bɛnkan min sɔrɔla u tɔgɔ la sa ale kɔni bɛna to sa Mali jamana an'u ka bɛnkan in sɔrɔ bɛnkan bɛna to sa u bɛna dɔ fara u yɛrɛ ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kan u ka baara kɛcogo kan yaasa u fana sen bɛ se ka don sugubulon na cogo min na an'u bɛ se ka baara dɔw kɛ u yɛrɛ tɔgɔ la musakaw bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na jamana dugukoloko minisiri ale conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ min ye Mali jamana ye ale tun bɛ minisiri minnu bɛ bi bi na n'olu bɛ UEMOA kɔnɔna na sa olu tɔgɔ la minisiri olu ka lajɛ kɛnɛ kan dugukoloko o hukumu kɔnɔna na juin kalo tile 26 tɛmɛnen Wagadugukaw fɛ yen a y'a jira sa ko jɛrɛ in kɛnɛ kan sa u yɛrɛ tun ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ani ko taabolo u bɛ se cogo min na ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ dugukolo ale ɲɛnabɔliko la an ka jamanaw kɔnɔ dancɛko kumaw k'olu sigi sen kan dugukoloko yɛrɛ maaw bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na min ye maanifin yɛrɛ i bɛ se ka kibaruya ɲɛnamaw sɔrɔ cogo min na dugukoloko la UEMOA jamanaw kɔnɔ k'u ye da don nin bɛɛ lajɛlen na jɛrɛ in yana ale ka sasa maa ma falen kɔni kun jɛra sa ka ɲɛbila sɛbɛn dilan k'o bila minisiriw ɲɛ yaasa cogo min na olu bɛ se ka na o lajɛ ka baara kɛ n'o ye minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔ seko ni dɔnko ale ni bololabaarakɛlaw ka ko kunna sa ale ye conseil de ministre ladɔnniya au départ n'o ye farafinna bololabaarakɛlaw ka jɛkuluba ye olu tun bɛ jɛrɛ 12 na an fɛ yan au départ ka jɛrɛ in sa a ɲɛ bilara ni baaraw ye maa ma falenw ye baara minnu kɛ ka jɛrɛ in yɛrɛ 12 in k'a ko kɔrɔma don o la sa juillet kalo tile 2 tile 3 sa o kɔni ye jɛrɛ yɛrɛ sigi sen kan ka hakili jagaw kɛ o départ bɛna baara kɛ cogo min na san nataw kɔnɔna na o de senfɛ sa u ye général d'armée Asimi ale sugandi ale ka kɛ bololabaarakɛlaw ka misali ɲuman ye farafinna jamana olu kɔnɔna na san 2026 san 2027 o waati kelen fana na sa min ye u ka jɛrɛ yɛrɛ kan ka baara kɛ hukumu kɔnɔna n'o ye o départ ye ka yiriwali sigi sen kan farafinna jamanaw kɔnɔna na bololabaarakɛlaw tɔgɔ la u y'u da don o fana na minisiri Mahamudu Dafɛ u y'ale sugandi k'ale kɛ minisiri sa min bɛna bila minisiriw bɛɛ lajɛlen kunna o départ kɔnɔna na wulikajɔ ni cɛsiri ni timinandiya ka se k'o kɛ k'a daminɛ san 2026 ka taa bila san 2028 na u y'u ka san tɛmɛnen n'o kun ɲɛmaya tun bɛ Kongokaw bolo san 2024 ka se san 2026 ma u y'o baara fana kiimɛli kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o kan mun ɲɛna min ma ɲɛ baara kan ka taa taabolo kura minnu fɛ ani fɛɛrɛ kura min kan ka sigi sen kan Mali kan ka baara kɛ cogo min na u y'o bɛɛ lajɛlen fɔ minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna sa ale conseil de ministre ladɔnniya sa ko bana min b'an fɛ yan n'o ye dengue ye
ko a kɔni yɛlɛla sen ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta o kan jamanakuntigi ko sa ko bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye an ka hakili to an yɛrɛ la an bɛ se ka an tanga cogo min na banaw ma k'an kɛnɛman to jamana kɔnɔna na Bamako juillet kalo tile 10 san 2026 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali chevalier de l'ordre national. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden nɔfɛ aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye Mali ɲɛmaaw y'a yira kunungo communiqué la communiqué min k'u ni Algérie jamana yaasa ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya kurakuraya jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan dɔ ko u ye olu timɛ jamanaw ni jamanaw ta sira ɲɛnabɔli ko baara in bɛ tali kɛ o hukumu kɔnɔna na Mali lasigiden min sugandira n'o kan ka taa sigi Algérikaw fɛ yen k'o bɛna segin ka taa baara kɛ min ye Mali ale ka sankolo fana n'o o ye an ka pankurunkow ye pankuru fara sɔrɔsiw ta fara dugudenw ta ka sa k'u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa Algérikaw fɛ yen u bɛ se ka segin ten Algérifaw fana ta bɛ se ka don an fɛ yan minisiri min bɛ mara kama bɔli kunna ale ni jamana ka kuma lase la général de brigade Issa Ousmane Kulubali ale ye sɛbɛn fasiri kunungo Algérie fana jabarani na kunungo u y'a yira sa k'u ka jamanakuntigi n'o o ye Abdelmajid Tebboune ye ko ale kɔni ye yamaruya di u ka lasigiden ma n'o ye Kamale Tɛbi ye k'ale ka segin ka na Bamakɔ kɔnɔna na maa min yɛrɛ kun welela avril kalo tile 7 a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kunungo ye ko k'a daminɛ la sa ko a ka segin ka na Mali la ka na a ka lasigidenya baara in kɛ min ye Tɛbi ye san 2000 ale ni 25 avril kalo tile 7 Algérie tun y'a wele k'a ka segin k'u bɛ taa ɲininka hakilina dɔw la min y'u ka jamanakuntigi sa u y'a yira sa k'a fɔ k'a kɔni ye nin waleya ninnu kɛ ko sabula min ye u ni Mali ye u ka kuntilennaw babu tarikuw ta nasira fɛ sigiɲɔgɔn ɲuman ta nasira fɛ o baara bɛ se ka kɛ cogo min na jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baara hukumu kɔnɔna na jamana fila in bɛɛ lajɛlen k'u ye teri jamanaw ye kabini lawale la fo ka na se bi waati ma wa min ye hakili jagabɔw ye sa ko u tɛna se ka to kɔ farafinna ale ka kelenya o ɲinini sira fɛ sɛbɛn in ale kɛlen kɔfɛ Falaye min ye imigariw n'u ka dɛmɛbaajɛkulu y'a fɔ ma ko CCA olu ɲɛmaaba sa n'o ye général Gamu ye ale ye bataki bɔ k'a yira sa ko wale in kɔni diyar'olu ye kosɛbɛ wa k'a bɛnn'olu ma ni jamana fila kɛlen ka nin kuma in fɔ nin ye ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye pankuru ko kɔni ta fanfɛla ye sa ko o diyar'olu ye kosɛbɛ faaba fila in ni ɲɔgɔn cɛ Alger ani Bamako ko ka taa ni ka segin don ko nin kuma ɲɔgɔnya in ko a ka sinsin ka se ka nɔbɔ a la ko sabula nin waati in na ko jamana fila bɛɛ lajɛlen mago bɛ ɲɔgɔn na kuma tɛ ko lakana ko ta nasira fɛ Général Gamu y'a yira sa k'a b'a ɲini jamana fila in fɛ nin bɛnkan min sɔrɔlen filɛ nin o ka kɛ ɲɛbila ye a kana da fiyewu jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ babu kɔnɔna dɔrɔn ma Falaye fan wɛrɛw ka don a la yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na a ko a bɛ min ye Général Assimi ko a b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn min ye Algérie jamanakuntigi Abdelmajid Tebboune a b'o fana fɔ k'o waleɲuman dɔn min ye Conseil supérieur de imigari a n'a jɛmɛjɛkulu k'u dalen don a la k'a fɔ fana ko Mali ani Algérie k'u n'u la sɔnna ma k'u n'u bolo di ɲɔgɔn ma bɛn ni kelenya basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na min ye cɛncɛn fo ka jamanaw olu kɔnɔna na min ye imigariw n'u jɛmɛjɛkulu ka ɲɛmaaba Général El Hadji Gamu ale de sɛbɛn fasiri Tamzok o ye jɛkulu ye kɛlɛ min ni an ka jamana kɔrɔnfɛya dugu bɛɛ lajɛlen bɛ ale kɔnɔna na Falaye olu y'a yira sa k'a fɔ ko Mali ni Algérie kelen filɛ k'i bolo min ni ɲɔgɔn ma nin ye ko nin ye ko ye olu bɛ min fo ka se a dan na k'a bɛ nisɔndiya se olu ma kosɛbɛ Mali ni Algérie ka nin bolo ni ɲɔgɔn ma in k'a ka fisa ko olu kɔni a diyar'olu ye a bɛnna olu ma Tamsok maaw y'a yira sa k'a fɔ ko Algérie ni Mali kɔni ko min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'o ka bon ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye ko kalikan min kɔni sigilen don joli kan k'o tɛ se ka to ten cogo la k'a kɛra jija nin fana kana dan min ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ sira dɔrɔn ma Falaye sira wɛrɛw ka sɔrɔ a la sa minnu olu yɛrɛ minɛ o kɔkɔrɔma doli kɛ Tamsok ɲɛma
a ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin général d'armée Asimi ma ani Abdulmajid Tebboune ko k'u fana fo k'o waleɲuman dɔn min ye Tamisogu ɲɛmaa ye maa wɛrɛ tɔgɔ ye Fala ye an ka ministre don Alimamudu Ag Ilienne ale de ye Tamisogu ale ɲɛmaaba ye an ka jamana kɔnɔ maa caman y'a yira sa k'a fɔ fɛɛrɛ min sigilen filɛ sen kan nin ye Fala ye k'a bɛ maa nisɔndiya kosɛbɛ a bɛ maa nisɔndiya mun na sabula Mali ni Algérie olu taala ye ɲɔgɔn ye fɔnko ɲɔgɔn kɛra cogo cogo Mali tɛ se ka taa ka Algérie to Algérie tɛ se ka taa ka Mali to Fala ye ko diɲɛ yɛrɛ kuuru kara kɔnɔna na bi ko n'i y'a ta k'a lajɛ maaw bɛ futini u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ nka min ye k'a kɛ balawu kuntalajan ye a ti ban pewu ko ni bɛɛ lajɛlen y'i ka dan dɔn bɛɛ lajɛlen y'i ka hakɛ dɔn bolodiɲɔgɔnmaw ka kɛ bonya ni karama kɔnɔna na bɛɛ k'i ka hakɛ ɲini k'o de kɔni ka ɲi nka min ye nin ko in ye a sigilen don sen min kan n'u ye o fɔ communiqué fila bɛɛ lajɛlen kɔnɔ jamana fila bɛɛ lajɛlen ka communiqué kɔnɔ ko ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye baabu in a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baara la ko sabula Algérie a ye sinsin min kan ani Mali fana ye sinsin min kan o ye lasigidenw segili ye ani fana ka min ye sankolo o dayɛlɛli jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ sabula maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko degun bɛ o la ko nka ko baabu minnu kan ka fɔ kuma minnu kan ka fɔ kosɛbɛ ko ye k'a yira sa lakana ko ta fanfɛla fɛ k'u bɛna baara kɛ cogo di maaw sigilen ka min fana kɔnɔ min ye Algérie ni Bamako ye jɔnni bɛna na i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa jɔnni fan fɛ ko nin bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ labɛnw ye labɛn minnu bɛna fisa AES jamanaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma sabula u ni Maroc funteni t'u ni ɲɔgɔn cɛ ni Algérie fana nana fara a kan sabula Mali ale ni Algérie olu ka fɔnko ɲɔgɔnkɔ tun ye AES jamanaw sen don a la nka o bɛɛ n'a ta Algérie ale ni Niger olu bolo tora ɲɔgɔn bolo sabula Niger fana ka nafa dɔ bɛ yen n'o ye taji kan ka bɔ Niger fɛ Fala ye o baara hukumu kɔnɔna na sa ko Niger kɔni ko ale y'o kɛ bi ko yalama nin tɛna kɛ laɲinibaw ye laɲini minnu bɛna kɛ AES yɛrɛ ɲɛmaaw ka ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la don nataw la ka se ka sigi ka fɔ kɛ ka kuma ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na wa ko ayiwa ko Fala ye ko kangari ka da anw yɛrɛ kunnafonidilaw yɛrɛ k'an kana tasuma wɛrɛ foyi daminɛ tuguni k'an k'a to basigi ka na Mali fana k'i ɲɛsin fɛn wɛrɛw ma mun tɛ kɛlɛ ale ni min ye marafako ye don o don basigi ni lafiya bɛ se ka na ka kɛ ni Mali ka hakɛw kɔnɔna ye maa caman ye o kumaw kɔni fɔ n'Ala sɔnna ma an yɛrɛ ka hakili jagabɔ bɛna na k'a ko k'a Fala ye n'Ala an yɛrɛ na an ta labɛn k'o fɔ min ye Segu Jɛgi maaw ye olu ye communiqué ka sa k'a yira k'a fɔ ko min ye kununko kalo tile 10 wolomasiri tɔw ye wulikajɔ belebeleba kɛ Fala ye wulikajɔ min ni a y'a to sa u sera ka don ni taji ye taji min n'a nana sa DGCC maaw y'a bisimila Bamako ale kɔnɔna na yan Segu Jɛgi ko sa k'a bɛ bɛɛ lajɛlen hakililatigɛ Fala ye taji nacogo ɲuman a n'a lakɔlɔsiliko ɲuman baaraw bɛ sen na o la sa Segu Jɛgi ko sa k'a b'a ɲini jamanadenw fɛ k'u hakili sigi kosɛbɛ min ye nin tajiko in ye bɛɛ lajɛlen k'a kɔlɔsi bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri yaasa namara ni ŋanamu kana ye a ko la min ye Segu Jɛgi ɲɛmaaba ye n'o o ye colonel sapeur pompier Paul Raoul Dana ye ko ka bɛɛ lajɛlen fo ka faamuyaliko ɲuman na nin ko in na Mali halisa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko don dɔw bɛ Fala ye olu ye bolodiɲɔgɔnmadenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya olu bɛ sigi an ka sigidaw la an ka togodaw la min ye diɲɛ seleke naani kɔnɔna na sa coopérative olu tɔgɔla don o ye bi ye bi don in hukumu kɔnɔna na sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye musolakaw ye ale ni maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu ye sɛnɛkɛlaw ye nin bɛɛ lajɛlen tɔgɔla don de ye bi ye Fala ye n'o ye coopérative ye Mali la sɛbɛn k'a fɔ ko coopérative jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka togodaw la sɛnɛkɛko ta na sira fɛ baganmarako ta na sira fɛ jago bololabaara ale ni kɛnyɛrɛye tigilamaw olu caman kɛlen don ka jɛkuluw sigi sen kan u bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na min ye sɔrɔ bɛ se ka na cogo min na ɲanfamaya bɛ se ka na cogo min na sanni feere bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ko nin sigilen don yɔrɔ caman na Sikasokaw fɛ yen coopérative min bɛ Fala ye k'a ka ca kosɛbɛ min ye Kolotimu Kone n'a ka maaw ye olu fana b'u sɔn ye fanɔ in fana fɛ sa min ye muso 60 ɲango ye olu bɛ sɛnɛko ta na sira fɛ dɔw ta ye bibi na min ye kabakurunin dilan ye Fala ye situlu ale ni fɛn tɔgɔ ye di Sɔmakolo nin bɛɛ lajɛlen ko musow donnen don nin bɛɛ lajɛlen na a fanga ka se ka sɔrɔ u ka se ka wuli ka jɔ ka baara kɛ ko fo coopérative o fana kelen don sɛnɛkɛlaw fana ka bankun kan wa min ye don in ye ko a kan ka kɛ kiimɛli fana ye u bolo n'o ye bidonya in ye baaraw ni dɛmɛ minnu sigilen don sen kan ani dɛmɛjɛkulu bɛ u dɛmɛ cogo minnu na u ka olu fana fɔ degun minnu bɛ baara la ni majɛ minnu bɛ yen o bɛɛ lajɛlen ka se ka fɔ ko o don de ye bi ye coopérative olu ka tɔgɔla don Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan k'a ko kun cɛ n'o ye bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu kana ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na
aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigi kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. O ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Fransika 2-0 kɔfɛ ka taa Maroc juguya la fala ye kunungo min ye Diable Rouge de Belgique ye olu fana binna Horoa ale ɲɛkɔrɔ n'o ye Espagne équipe nationale tɔgɔ ye fala ye min ye ndolati ye sa a daminɛnen sanga 30 sa min ye Fabien Ruiz ye ale nana kana cɛlu o dayɛlɛ min ye Horoa tɔgɔ la miniti damadɔ kɔfɛ sa miniti 41 min ye Kongokaw ye u y'u jaabi ka cɛlu ji bɔ Timothée Kaskan ale fɛ min ye 1-1 an taara lemurubaji min ka fala ye an segilen ka na sa ndolata waati min na seren no sanga 78 ninnu ma tuguni maa kofɔlen kamalen kelen n'o ye kalamani 6 ye ale n'o ye Miguel Merino ye a y'a deliko la ma tuguni ko ye fala ye min ka Portugal la a y'o ɲɔgɔnna fana kɛ ninnu fana na 2-1 sanga 88 a ye cɛlu dayɛlɛ a ye cɛlu don ka sa min ye Espagne ale kɛ 2 ye ka Belgique to 1 na ni ala sɔnna ma nin kalo in tile 14 Belgique ale ni k'a tɔgɔ di Espagne ale ni France bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ demi-finale kun fɔlɔ la ni bita min ye Angleterre ye ale ni Norvège olu bɛ ɲɔgɔn na o kan ka kɛ stade Miami la Florida olu fɛ yen o seba Argentine ale ni Suisse seba olu n'o bɛ bɛn demi-finale la fala ye Coupe du Monde nin ye a jaabiw ye a n'a programme bɛɛ lajɛlen min ye demi-finale fɔlɔ ye sa o kan ka taa Espagne ni France ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ kɛ Dallaskaw fɛ yen ni ala sɔnna ma o kɔfɛ sa n'o ye o ye tarata don ye tarata don juillet kalo tile 14 araba don sa n'o juillet kalo tile 15 ye maa minnu mana se bi ndolata ni sini ta la Norvège Angleterre ale ni Argentine Suisse olu bɛ bɛn sa kalo tile 15 demi-finale o kɛnɛ kan n'ala sɔnna ma fɛn fɛn mana bɔ a la u n'o sɔrɔ k'u to jani ale sanfɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa kun sɔgɔlen nana bi ko min ye u tulow n'u ɲɛw garisigɛ o kɛra nin de ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Seku Tayiru Ayidara an b'a fo ale min ma an lamɛn Tubakurakaw fɛ yen ko ala ka sijan ani kɛnɛya di an n'a bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn waati wɛrɛ. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotuba à Seya, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite.